Formation minnu bolodalen no centre marginal kono o ye couture broderie ni stylisme modélisme ye ale san 3 ni kalo 6 kalan ye o formation tellement fana b'an fɛ ye o ye san 1 ni kalo 6 ye maquillage musorosiri coiffure o fana kalan mi centre marginal kono o ye san 2 de ani kalo 6 o fana formation tellement be san 1 ani kalo 6 tatouage farafin jabi endu jabi o fana kalan bi centre marginal kono no bana amina i former façon business la donc o kalo 6 à ce moment wi ka diplôme sur bisa ka baraka jeen fambe o ko fa internat bi centre marginal la ibse ki dem bla kana marginal kono shiron dumuni abo bela jeli so nga ka baraka centre marginal fleur ni falaje ija strafara la centre marginal be sekou medine centre marginal be bako jikoroni centre marginal be kurofina strafara gitronda ni mogo be renseignement wala la ibse ka weleli ke 76 12 11 18 20 20 18 20 ou bien be weleli ke 76 22 01 04 Oli ani tanoni ko di aw bela jelema aw munu mi kan laje mi fa production sanfɛ ale ni Ondo TV sanfɛ nga foli be aw bela jeli ko ni aw ka dɔgɔkun kibaru di wagati de sele dɔgɔkun mi ba daminɛ bi tɛnɛna marsi kalo kile 3 ka tabla karido na marsi kalo kile 9 dolo jate la fonene kalo 3 kile 11 o dafala ka be bi tɛnɛma ka tabla fonene kalo 3 kile 17 doloba min ro barkalen do o ye doloba fly o doloba fla jumɛn wale finton ale ni lifanti donc finton ni lifanti ko ni demi mana bange ka bɛn ni wagati ma walima ni wagati ɲɔgɔnna dɔ la kelen ma k'olu ka adamadenya bɛ kɛ cogo di ninnu bɛ kɛ mɔgɔ sɛbɛbaw ye dugumakolo kan nka ninnu nɔfɛ juguya fanga bɛna na bonya kosɛbɛ olu ye dakanko ye mɛ ni kunnafoniya ninnu labɛn jamakulu tɔgɔ la bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ka tɔmɔta tɔmɔ dɔgɔkun kibaru kɔnɔna na cogoya min na bari mɔgɔninfin i tɔgɔ la kibaruya o sirilen don i kelen de bɔgɔ la o b'a kɛ sa ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ marsi kalo kile 21 na kana bila avril kalo kile 19 na n'an b'a fɔ olu ma beliw ni sodenw funteni kalo fɔlɔ denw beliw ni dɔgɔkun kɔnɔna na jateminɛninw olu fanga bɛna bonya aw yɔrɔ la kosɛbɛ kamasɔrɔ ni dɔgɔkun kɔnɔna na aw kan ka waleya de kɛ aw ka jateminɛninw k'olu fanga bonya a la sani aw ka don a da fɛ n'o tɛ aw bɛ se ka taa bila fili la ɲɛfɛ kamasɔrɔ mercure ale bɛ na don aw ka sɔgɔnɔ ni dɔgɔkun kɔnɔna na o min bɛ bɛn marsi kalo kile 4 ma mercure bɛna don aw fɛ yen nɔ ka dɔgɔkun tɔ bɛɛ lajɛlen k'aw fɛ yen nɔ o la aw bɛna jateminɛ minnu kɛ o jateminɛ ninnu bɛ se ka fanga k'olu lase aw ma garisigɛ siraw fɛ ale ni communication siraw olu fana bɛ ja aw la ni dɔgɔkun kɔnɔna na kosɛbɛ o de la i bɛna ye k'a fɔ kalo o sigilen don aw ka sɔgɔnɔ o min bɛ bɛn lundi don ma marsi kalo kile 3 kalo fana bɛ aw fɛ yen nɔ aw ka ɲinifɛnw olu siraw aw bɛ se ka olu daminɛ ka bɛn ni dɔgɔkun kɔnɔna ma i n'a fɔ lundi don yɛrɛ ma wa a bɛna waleya minnu daminɛ a bɛna hakilina minnu ta ni dɔgɔkun kɔnɔna na o hakilina ninnu barikalen don ka ɲɛsin aw ma fana ni dɔgɔkun tɛ dɔgɔkun juguman ye ka ɲɛsin aw ma jateminɛw ale ni kumaw olu na se ka sɔrɔ ale ni garisigɛw k'olu lase aw ma ni dɔgɔkun kɔnɔna na kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ avril kalo kile 20 na ka na bila mai kalo kile 20 na n'an b'a fɔ olu ma toro garisigɛ sodenw funteni kalo 2nan denw toro ni dɔgɔkun kɔnɔna na tare aw na se ka olu fɔ kamasɔrɔ k'a bɛ wagati tɛmɛnenw na aw ka wulikajɔ minnu balalen don n'aw wulila olu nɔfɛ ni dɔgɔkun kɔnɔna na aw bɛ se ka na jaabi ɲuman sɔrɔ olu la kamasɔrɔ kalo bɛna don aw fɛ yen nɔ mardi don o min bɛ bɛn marsi kalo kile 4 ma ale ni mercredi o min bɛ bɛn marsi kalo kile 5 ma o b'a yira k'a fɔ dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagati olu barikalen don aw bolo aw ka aw jija dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ kana na pan aw kunna kamasɔrɔ aw bɛna wulikajɔ minnu ta o wagatiw kɔnɔna na aw bɛna se ka jaabi ɲuman k'olu sɔrɔ olu la o wagatiw ka bɛn ni o wagatiw ye wa aw bɛna hakilina minnu ta fana olu na se ka waleya ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw fana ye kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma wa aw ka ko ka di mɔgɔw ye ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ na fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la aw kana sɔn fiyewu dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw ka taa ka aw to ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ mai kalo kile 21 na ka na bila juin kalo kile 21 na n'an b'a fɔ olu ma Gémeaux badudenw funteni kalo 3nan denw Gémeaux ni dɔgɔkun kɔnɔna na yɛlɛdaw ale ni nisɔndiyaw kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma wa aw tanunen don kosɛbɛ aw kanunen don o yɔrɔ janfɛ kibaruyaw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma wa aw bɛna ko minnu daminɛ ka bɛn ni bi ye aw bɛna se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la ni dɔgɔkun kɔnɔna na janfaw ale ni juguyaw olu siraw kɔdonnen don ka ɲɛsin aw ma kalo o bɛna don aw ka so kɔnɔ alamisa don o min bɛ bɛn marsi kalo kile 6 ma ale ni
jumado o min bɛ bɛn marisi kalo tile 7 ma o b'a yira k'a fɔ dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagati olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ni dɔgɔkun in kɔnɔ layidu kan bɛna tɛmɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ k'olu na siraw olu na se ka bɔ a siraw fɛ wa wariko bɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ n'a wulila ka jɔ ka bɛn ni dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagati ye aw bɛna se ka nisɔndiyaw ale ni jaabi ɲuman sɔrɔ olu la ni dɔgɔkun tɛ dɔgɔkun jugu ye ka ɲɛsin aw ma layidu kan siraw olu barikalen don ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juin kalo tile 22 la kana bila juillet kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma kansɛriw samiya kalo fɔlɔdenw kansɛriw ni dɔgɔkun in kɔnɔna na hakilisigiw ale ni basigiw olu bɛ aw ye kamasɔrɔ dugutaga siraw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma wa k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ na ka taa se dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ma aw bɛna se ka wasaw k'olu kibaruyaw sɔrɔ nka a bɛna kibaruya minnu sɔrɔ ka bɛn ni dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw ye a bɛna olu jaabiw sɔrɔ ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ye kamasɔrɔ kalo bɛna yɛrɛ sɔrɔ aw fɛ samedi don o min bɛ bɛn marisi kalo tile 8 ma ale ni kare don o min bɛ bɛn marisi kalo tile 9 ma dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw barikalen don ka ɲɛsin aw ma aw ka ci nafama minnu bɛ yen nɔ aw bɛ se ka olu siraw tagama ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ye gɛlɛya siraw minnu ni aw bɛ jɔrɔ la olu la aw bɛ se ka olu ɲɛ sɔrɔ wolomacogo sɔrɔ olu la ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ye wa mɔgɔ minnu bɛna kɛ sababu ye ka bila aw la ni dɔgɔkun kɔnɔna na olu na se ka kumasuluw sɔrɔ u ka waleyaw la kɛnɛya siraw olu sinsinnen don wa aw ka ko nafamaw a bɛ se ka olu daminɛ ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ye ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juillet kalo tile 23 la kana bila août kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma lion den ɲɔgɔn so denw samiya kalo 2nan denw lion ni dɔgɔkun in kɔnɔna na basigibaliyaw olu bɛ aw ka siraw kan ni dɔgɔkun tɛ dɔgɔkun duman ye ka ɲɛsin aw ma kamasɔrɔ dusubɔ ko olu caman de ɲɛsinnen don aw ma wa dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw fana na aw yɛrɛ bɛna kɛ sababu ye ka taa aw yɛrɛ don dekun dɔw kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ ni aw bɛ se aw ka se ka basigiw olu kɛ tagama bere k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw n'o tɛ ni dɔgɔkun tɛ dɔgɔkun duman ye ka ɲɛsin aw ma kasaraw aw bɛ se ka sigi ni olu ye ale ni fariganw ni dɔgɔkun in kɔnɔna na wa aw bɛna aw jigi da mɔgɔ minnu kan fana olu bɛna sɔn ka bɔ aw jigiya kɔrɔ aw k'aw jigi kɛ aw yɛrɛbakun ye n'o kɛla dɔgɔkun bɛ se ka tɛmɛ aw bolo hakilisigiw kɔnɔna na ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ août kalo tile 23 la kana bila septembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma viergew dimiso denw samiya kalo 3nan denw viergew ni dɔgɔkun in kɔnɔna na hakilisigiw olu bɛ aw ye nka sɔrɔ siraw fɛ aw mago bɛ sɔrɔ minnu na ka bɛn ni dɔgɔkun kɔnɔna ye i bɛna ye gɛlɛya bɛ se ka don olu la nka layidukanw ale ni kumakan dumanw ni kumakan nafamaw olu caman ɲɛsinnen don aw ma wa aw bonyanen don aw tanunen don fana nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ni aw bɛ se aw ka kow la aw ka se k'aw ka jateminɛw k'olu kɛ ka bɛn ni nin dɔgɔkun ye ka se ka waleyaliw daminɛ ka bɛn ni wagati wɛrɛ nataw ye n'o tɛ sumaya walew olu bɛ aw ka garisɛgɛ ko la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na wa nin dɔgɔkun in kɔnɔ cikan siraw ale ni wulikajɔ siraw aw bɛna se ka wulikajɔ minnu kɛ ka bɛn nin dɔgɔkun in kɔnɔna ma olu jaabiw na se ka sabati ka bɛn ni wagati wɛrɛ nataw ye ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ septembre kalo tile 23 la kana bila octobre kalo tile 23 la n'an b'a fɔ olu ma balansiw kawla kalo fɔlɔ denw balansiw ni dɔgɔkun in kɔnɔna na yɛlɛma kuraw aw bɛna se ka olu ye aw ka baaraw kɔnɔnaw na ni dɔgɔkun in kɔnɔ wasaw ale ni kunkɔrɔtaw olu bɛ aw ye sira caman fɛ kamasɔrɔ mɔgɔw bɛna se ka kɔnɔnajɛlɛyaw k'olu ta ka aw sɛgɛrɛ o de la i bɛna ye layidukan minnu bɛna na ta aw ye o layidukan ninnu bɛ se ka bɔ a sira fɛ ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ye jigiya siraw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma wa baarako bɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ walima cikan bɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ ni aw wulila olu siraw nɔfɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw bɛna se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la kɛnɛya siraw olu sinsinnen don wa wasaw olu bɛ aw ka siraw kan ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ octobre kalo tile 24 na kana bila novembre kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma scorpion diviso denw kawla kalo 2nan denw scorpion ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka aw jija ala deliw ale ni sarakaw fɛ kamasɔrɔ ala deliw olu na se ka wasaw ale ni kunkɔrɔtaw k'olu lase aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na n'o tɛ garisɛgɛ siraw fɛ olu siraw ka suma ka ɲɛsin aw ma a bɛna wuli garisɛgɛ ko minnu na ni dɔgɔkun in kɔnɔna na sumaya wale bɛ se ka don olu la ka ɲɛsin aw ma o de la fana jigiya siraw ale ni layidukanw nafoloko siraw la olu layidukan siraw olu na se ka sumaya ka ɲɛsin aw ma aw ka se aw ka kow kɛcogoya la n'o tɛ yɛrɛkɛli walew
olu bɛ se ka aw sɔrɔ bolofɛn yɛrɛkɛw ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ye wa kɛnɛya siraw sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka ko kuraw daminɛ ka bɛn ni nin wagati in ye sumaya walew bɛ se ka don olu la o b'a yira k'a fɔ ko kura boloda bɛ aw mɔgɔ minnu bolo ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na a bɛ se ka olu bila ka wagati wɛrɛ nataw kɔnɔ n'o tɛ garisigɛ siraw bɛ se ka sumaya o waleya ninnu na ka ɲɛsin aw ma kɛnɛya siraw ma sinsin ka ɲɛsin aw ma k'a daminɛ dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw ka taa se dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ novembre kalo tile 22 la kana bila décembre kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma sagittaire sirasodenw aw ka aw kɔlɔsi kamasɔrɔ aw man ka a taa yɔrɔ caya ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kamasɔrɔ bingani walew olu caman na se ka taga aw sɛgɛrɛ o b'a yira k'a fɔ faratima ko aw ka se ka aw kɔlɔsi olu la ale ni mɔgɔw sen ka suma yɔrɔ minnu na kamasɔrɔ ni fɛn min sɔrɔla mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la bɔtaw olu de fanga ka ca ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na wa aw bolofɛnw aw ka hakili to olu la kamasɔrɔ bingani walew bɛ se ka taga aw sɛgɛrɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na o de la i bɛna ye k'a fɔ layidukan siraw fɛ sumaya bɛ se ka na don olu la ka ɲɛsin aw ma ale ni aw ka garisigɛ ko minnu bɛ yen nɔ olu siraw na se ka munumunu sumaya na se ka don olu la ka ɲɛsin aw ma n'o tɛ ni aw y'a hakili to aw yɛrɛ la ka basigiw k'olu kɛ aw tagama bere ani jateminɛw dɔgɔkun bɛna se ka tɛmɛ aw bolo nɔgɔya la ni fɛn min surula mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la aw ka basigiw k'olu kɛ aw tagama bere nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ décembre kalo tile 22 la kana bila janvier kalo tile 19 na n'an b'a fɔ olu ma capricorne masasodenw fo nɛnɛ kalo fɔlɔdenw capricorne nin dɔgɔkun in kɔnɔna na bololafɛn yɛrɛkɛw olu de bɛ aw kun kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kamasɔrɔ ni aw y'aw janto aw yɛrɛ la aw bɛna se ka se aw ka kow kɛcogoya la kamasɔrɔ mɔgɔw fana kun dalen don aw kan ɲagamini mɔgɔw walima mɔgɔ minnu bɛ se ka aw bila fili kɔnɔna na ka don aw n'a hakiliw ni ɲɔgɔn cɛ ka se ka fɔ u bɛ musakaw olu bɔ aw kunna ni aw ye aw hakili to o yɔrɔ ninnu na aw bɛna se ka faamuya caman sɔrɔ aw ka bi tile taabolo la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na n'o tɛ kɛnɛya siraw olu ma sinsin ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw la ka taa se dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw ma farigan walew olu kun dalen don aw kan o wagati kɔnɔna na o de la i bɛna ye k'a fɔ jateminɛw aw fana kan ka olu fangaw bonya nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kosɛbɛ wa taama sira bɛ aw mɔgɔ minnu bolo aw ka se ka hakiliw to aw yɛrɛ la fana kamasɔrɔ taama siraw olu sabatilenba tɛ nka yɔrɔ janfɛ kibaru olu barakalen don ka ɲɛsin aw ma layidukan siraw olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la layidukan minnu ni aw bɛna olu sɔrɔ yɔrɔ janfɛ siraw fɛ nɛgɛjuru siraw ale ni jamanajanw ka bɔ jamanajanw la o siraw olu barakalen don nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ janvier kalo tile 20 na kana bila février kalo tile 18 na n'an b'a fɔ olu ma verseau jigisodenw fo nɛnɛ kalo 2nan denw verseau nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw na se ka kɛ sababu ye aw yɛrɛ ma ka se ka waleyaw ale ni yɛlɛma kuraw k'olu don aw ka kow la wa mɔgɔ minnu ye dɔɔni ɲinina ye ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na dɔɔni siraw olu dayɛlɛlen don ka ɲɛsin aw ma o de la i bɛna ye k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnana mɔgɔ minnu fana ye furakɛlikɛla ye ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na pilitɔn o bɛ aw ka so kɔnɔ nin wagati in bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na o na se ka kɛ sababu ye ka se ka aw ka gundow k'olu labaaraliw k'olu jaabi aw bolo sarakaw olu na se ka jaabi aw bolo nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw mana baara minnu kɛ dɔnniya siraw kan olu na se ka sinsin ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na wa nin dɔgɔkun in kɔnɔ aw fɛlen don kosɛbɛ nka yɛrɛtiɲɛ dusuw olu bɛna se ka aw sɔrɔ ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ye ni aw bɛ se aw ka se ka dusuw bila ka se ka jateminɛw k'olu fanga bonya o de bɛ se ka kɛ sababu ye k'aw ka waleyaw k'olu sinsin ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ na fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ février kalo tile 19 na kana bila mars kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma poisson jugusodenw fo nɛnɛ kalo 4nan denw poisson ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a y'aw janto aw yɛrɛ la kamasɔrɔ aw bɛna se ka musaka caman de bɔ musaka minnu ni aw tɛna bɔ cogoya dɔn olu la o b'a yira k'a fɔ sɔrɔ minnu bɛ kɛ sɔrɔ ninnu yɛrɛkɛli wale bɛ se ka olu sɔrɔ wa aw ka hakili to aw yɛrɛ la fana dusukasi walew olu ɲɛsinnen don aw ma kamasɔrɔ aw ni mɔgɔw bɛna na se ka na ɲɔgɔn lafaamuyabaliya bɛna se ka tɛmɛ aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na o bɛna se ka kɛ sababu ye ka se ka dekun siraw k'olu fanga bonya ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na nin dɔgɔkun in kɔnɔ n'aw bɛ se ka kow la aw ka se ka basigiw k'olu kɛ aw tagama bere kamasɔrɔ wulikajɔ siraw olu lagosilen don ka ɲɛsin aw ma wa ni aw y'aw jigida mɔgɔw kan fana gɛlɛya bɛ o siraw kan ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ na fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw kɛnɛya siraw ma sabati ka ɲɛsin aw ma wa nin dɔgɔkun in kɔnɔna na lagosi walew olu caman de ɲɛsinnen don aw ma ani juguya walew ni aw ye jateminɛw boloda
ibina ye abna se awyer la kat be ni dogo kun laban yoro wakati garsege siraw olu ma sabati jigiya siraw olu fana lagoshilen do ni aw ka dogo kun kibaru yayi ne lamay baga jekulu cɛ ni muso woli ani tanuni ni de kun ye aw ka dɔgɔkun kibaru yayi min labɛnna aw denkɛ n'aw balimakɛ fɛ professeur Ousmane Eric Jakite dɔgɔkun min b'a daminɛ bi tɛnɛn na marsi kalo tile 3 ka taa se kari do ma marsi kalo tile 9 o waati kibaruya de kun ye nin ka di aw bɛɛ lajɛlen ma k'aw ladɔnniya an bɛ fonɛnɛ kalo 3nan an bɛ o de kɔnɔna na ni ne bɛ dansigi aw ka dɔgɔkun kibaru la aw mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ ni aw b'a fɛ k'aw ka buruju siraw dɔn dolo siraw fɛ aw bɛ se ka kuma an fɛ WhatsApp kan ka numéro la 73 35 28 89 dɔgɔkun hɛrɛ ala ko di ne ni aw bɛɛ lajɛlen ma ala ka Mali ala k'a ja